Pour ko ka ko ne boroba ka garje soge mina ala mina sara du mala na sara ni ya ke ni ala ma ko je ko je bibo ani ya do de ya ko to billahi e ga bla ga sma mo ko ba ni do ga ba do na do la Allah Alhamdulillah Rabbil Alamina ambe alafu kala barkada ambalamso mi flaga message seben ku ka deme aka den so kaka se barukulu ti ga su malikono malikoka nana na be den so ni ala na kira so nama bi wulade na malikono malikoka mbe fe be ka Facebook la mede be ga la melike ane dogono fama bina kari ɲɔgɔnna tuguni mɛ mɔgɔw ka lamɛnli kɛ fɔlɔ sabula n bɛ fɛ ka prévu dɔw lajɛ ta lalu ka di n ye kojugu mɔgɔninfinw nimisi bɛ wasa sa nin bɛɛ bɛ alhamdulilayi fɔ boroba pour ko ka dɔ ka fɔ ko ne boroba ka garijɛgɛ sokɛ ye mina ala mina sara du ma ala mina sara boroba ala mina sara ne fayir seli a kala siɲɛ kɔnɔ dɔ ne seli fana seli a kala siɲɛ kɔnɔ dɔ ne lansara seli siɲɛ kɔnɔ dɔ ne fitiri seli siɲɛ kɔnɔ dɔ ne sango seli siɲɛ kɔnɔ dɔ o fabila duuru kan ka bi naani duuru de duuru de bɔ ni garijɛgɛ ye ni y'a kɛ ni adamadenw ma fɔ diɲɛ ko diɲɛ b'i bolo ani ye dugukɔnɔden ye a kuma ko tu bilahi lezi Amara mena ko dɔ kɛ n mago bɛ dalu la cɛ minnu bɛ nasɔngɔ bɔ n mago bɛ dalu la dalu min na tile fila o tile fila Amara ni bɛ se ka 100 sɔrɔ walima i kun ye dalu dɔ fɔ ko 30. Amara n bɛ fɛ n'o i bɛ se k'a dilan safinɛ natɔla hali ne den damadɔ bɛ na a fɛ n bɛ fɛ k'a di cɛ dɔw ma u ka kɛ fɛn dɔ ye diɲɛ kɔnɔ ko o bɛ cogo di o bɛ bɛn wa wallahi baroba ne ma fiye doni fi mene baroba ne Amara kono wallahi billahi doni fi mene kono ka fotugo baroba doni fi ne dia pa ke tugo Amara kuma nyanga fendo soro sa doni ko ne fambe doni na ka ke adato ka ke ni baroba ne be kono gela min geta e sawula ne ta tsake Allahu akbar baroba doni ni ne ga gela a burjali masa o tsake sa baroba Erebi si abi kle mina kana feno kla ka labe ka farasa menga bido bara kono farasila mbadi ma ali adin bi saba kai akai kalaba mi ba di de ma tuma o de ma ka jorobana Allahu akbar alhamdulillah barba ne ko ka la yini do ne ka ke wani donde do donti fa ko alkiyama koni cheti ba ko alkiyama koni kalondi ko de chara cheti ba ko alkiyama Amara suina meni barachi ga flengono fili sugu tulu ani sugu nu ila sugu nu ye ka melenge ɲɔgɔn na e k'a bila i ka suma wɔɔrɔ kɔnɔ bani ɲɔni dɔgɔ ba dɔ bɛna jɔ a nɔ la Allahu akbar billahi ne ko ka k'i sa n'a ka di i kana balo san fo dɔgɔ ba ala maa si ma bɛna dɔ di ma sugu tulu ani sugu nu fo ti k'a la na ti k'a la kisi t'a la Allahu akbar n'i y'a bila i ka mɔgɔ bɔrɔ kɔnɔ sani ka ba dɔ t'a la dɔ bɛna jɔ Karaba mbin daya wallahi mbin daya mbin bere kay ka suna direct kono asuna kadi Amara suna kadi da Karaba mbin tuwala wantina kuma ma borba tunde netina kuma emare alhamdulillah rabbil alamin mina borba kama kuma ko mina mo tu kama kuma ko mina kana sadu ma kama kono kama kuma ko mba bandi ni so social ni ya banka sira fura ngaje alhamdulillah kala bu sabi ku ya bani Allahu akbar sira ma je ko tango borba ko tango ala ki sarai ni cheni baraji alhamdulillah rabbil alamin ko ni tayni mba i dansogo ni wati na mbe Amara fo mbe baru baga yiri bafo kayira ka fo doni kono ame ka masala aw kan be diɲɛ waati wɛrɛ merci assalamu alaikum